nga o tɛmɛnen kɔfɛ baasi foyi tɛ yen jagokɛlaw k'u ka bitigiw dayɛlɛ u k'u ka jago kɛ bankiw ka dayɛlɛ maaw ka se ka u ka wariw bɔ k'u ka wariw don gouvernement yɛrɛ maaw ka se ka taa baarakɛyɔrɔ la sini n'Ala y'o jira an na an ka se ka jamana in bila baara la maa minnu bɛ fɛ ka jamana in jira k'a fɔ jamanadenw a tɛ se ka basigi an k'a jir'u la k'a fɔ tiɲɛ t'a la ni Ala n'a kira sɔnn'a ma ne yɛrɛ bɛna taa CEDEAO ka réunion na fɛn min bɛ yen n'o ye an ka maaw dusu tiɲɛ an bɛna taa sigi k'o kuma dɔw fɔ n'o o ko kɛra min ye ni ne yɛrɛ sigira ka na ni président an n'o kibaruya d'a kan nka a y'a hakili sigi a k'a bolo da dusu kan a kana dusu bɔ a ka jamana in a ka jɛ ka fara an ka sɔrɔdasiw n'an ka armée n'an ka gendarmerie ni polisiw bɛɛ kan an ka jamana in lakana parce que jamana in lakanani tɛ olu dɔrɔn ka baara ye an bɛɛ de ka baara don min jɔyɔrɔ min ye o k'o kɛ ayiwa yanni n ka kuma in ban n b'a fɔ fana kununko ni kunnasini ko kɛlɛw la maa minnu bɛ yen n'olu fatura la an ka dugawu b'u bɛɛ ma Ala ka hinɛw na Ala k'u dayɔrɔ suma minnu bɛ yen n'olu banana an bɛ dugawu kɛ Ala k'u kɛnɛya Ala k'a ban pewu joona o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ ci sama ka taa an ka maa minnu bɛ kɔrɔnyanfan fɛ k'a f'u ye i n'a fɔ n y'a fɔ siɲɛ fɔlɔ min na an tɛ ɲinɛ o kɔ abada an hakili b'olu de la an ye sumanko dɔw ɲɛnabɔ an bɛ kan ka furakow ɲɛnabɔ o ka s'u ma ka tila k'an sigi an ni maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen bɛ k'u tɔɔrɔ an n'olu ka se ka masala daminɛ u ka tɔɔrɔ ta ka b'u kunna u ka se ka u ka diɲɛ do yaala-yaalaw n'u ka baaraw kɛ a cogo la o b'a to o waati kɔnɔ ne yɛrɛ ni n ka maaw n'u bɛ se ka sigi ka kuma ni bɛn bɛ kɛ an ka bɛn ni bɛn tɛ kɛ yɛrɛ i y'a mafɛ a bɛ kɛ min ye a ka k'o ye nka o waati u k'a dɔn an b'o waati min na n'an bɛ kan ka dɛmɛ s'u ma suman ta fan fɛ i y'a mafɛ b'a la o waati la an ma ɲinɛ o kɔ an bɛ labɛn na a ko dɔw yɛrɛ bɛ yen hakili la dugu dɔw la a kow sera ye ka ban an b'o labɛn de la mɛ ɲinɛ ma k'u kɔ dɛ u k'u jija cogo bɛɛ la maa minnu bɛ kɔrɔ fɛ n'u bɛ fɛ ka jamana in tila olu bɛ kan ka taa f'u ye k'a fɔ gouvernement ni jamana yɛrɛ tɔ bɛ ɲinɛn'u kɔ tiɲɛ tɛ nkalon don maa minnu b'a f'u ye maaw don maa minnu y'a dɔn k'a fɔ u se tɛ don u dan na u dɛsɛtɔ don u bɛna taa ka taa ninnu dusu tiɲɛ cogo min na u bɛ se k'u sama k'u nɛgɛ ni ka far'u kan ka ko gɛlɛya an balima si kana far'u kan maa o maa ni jamana in ka di ye ni Mali ka di ye maa si kana fara ninnu si kan a kɛra minnu bɛ kɔrɔ fɛ k'an ka maaw tɔɔrɔ o a kɛra minnu bɛ tilebin fɛ yan n'o don o don u bɛna ni ko kura ye k'a essayer y'a mafɛ ka jamana goloba ka taa fɛ maa si kana far'u kan bɛɛ k'u to yen bɛɛ k'a jir'u la k'a fɔ anw t'o ye jamanadenw ye an ka jamana ka d'an ye wa an bɛ baara kɛ baara fo ka taa s'a dan na ka jamana in se k'a cogo kɔrɔ la ka tila ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ ni Ala n'a kira sɔnn'a ma fo maa tɔw bɛɛ ɲɛ ka bɔ jamana in fɛ o de y'a kɛ n b'a ɲini a bɛɛ fɛ a ka hakilisigi kɛ a kana girin-girin a kana sɔn kuma minnu bɛ fɔ a ye ani ka SMS'w ci maaw ma k'a sɔrɔ tiɲɛ t'a la n'an y'an taw fɛ nin maa ninnu bɛ fɛ n'u tɛ fɛ jamana basigi o maaw u laban u b'u sago sɔrɔ o dun tɛ anw si ka hɛrɛ ye masala min tun bɛ n fɛ ka fɔ a ye bi o ye nin ye hakɛto b'a la